ani alla me bawo ka bela jele fu ka awori ma iye taratai juye kalo tlemuga ani saba samba fla ani muga ani nani sumara na kokura anana njogo kibaria munu me ambolo sa biso marena ana dofa awnyara yasa abesala family gatomi au sigaro bela jirena bi amana ta yoro chamana doni kasabu yake kuna furgere no ketu yi alera ni duwere na ketu ni jamana na ketu kemano au ko infraction ke mogo nganga e kanga war sara mogo mi abe do tugo ko ye fie folo ode radio ko nyere ya ma sara parce que fin flani faut faire de fanaka ke policier yi fie mu machimbe ulubule ko la kolosi malien do hakrina dinga ulana na mbakala munu me koka ne afawi awu gara uyerela anyange bade ka ngoyi nama farati ni mveme yurugu juguya uye papiero chama kunu ka songo be ka kunu min songo emi merikunda ko amna tlaka ndado akmana office di moyen bani amta le konna na sokomadena isaye na to ani ministry so e bara min sigi senga ni oye sene kan horoli ane ka seka sene ka anfea ma chama ye nyiningali ke wale ina keba donc soma ina amna na pmadi isama aka nyefoli ke mawnyana okola namborai demiseni munu me bafla be ka ofe ulu ni makoro dugu de umbela jele ni sojale do dugu sababe ko energy sera ofe ame dugu kala kana carburant ban fana soufe le fly ngona ulu ni sojale no ko sabe yele me fambe mamunu yu sigoro bla ulu be ka beni kerenya nyini masina ka ofe kai demisenu ulu faranyonga ka tuka dogotoroso katale dalauri banyangara ka ofe ndulachi ohugumu konna na demisenu bolondo jira uluma dongono dugu konna na fana geleya do be bingali do kera mamu ganyu ana tura ula arme ale fana ya ka wuli ka job bilibili bake nala sonama o kera tuga muna sa ana tlaka o bela jilen benegemo mawka seka olu bela jilen famu tuga muna kibariyaw niya ando ngai ala bi songmadayna keba ko kelebeto obi yele babu sonena saledo no oye kaburu doye oti banabato tayoro ye bi amina kuma minga ayan dabali bandi ayere ka anyere nyininga ambe sira jumenga folo ni wati labaina anya e ka fo anga jamadara jero bela jenena tabulo be ka fali folo angu manga dengulu ke chew be dengulu ke sokoma mawbe na be duga odonge sho soro lawo buru soro lawo kafe soro lawo kangalba soro lawo fenfe soro lawo bomoni tamaru ambo dinyo ma me duga ke nyanyi dengulu beti janaja o kena fanaka o tabulo kelelo ni duga odongera sumana dongaba ame duga odo nyoyi do ba fa ko ka le saba saraka ko ka obo do ba fa ko ka le wolon vla saraka bo
dɔw b'a fɔ ko k'a saraka bɛɛ lajɛlen bɔ siɲɛ kelen tile 3 tile 7 ni tile 40 saraka ko k'a bɛɛ bɔ siɲɛ kelen dɔw b'o fɔ nka dɔw b'a fɔ ko ka tile 3 ta to yen k'u yɛrɛ b'o bɔ u bɛ tile 7 bɔ ka tila ka tile 40 bɔ très souvent o ye se bɛ maa minnu ye nka an bɛ ka mun de la kɔlɔsi bi sɔgɔmada joonaw fɛ an ka denkulu kɛnɛw bɛ ka yɛlɛma a dɔw foyi t'u ni sumu kɛnɛ cɛ bafulu de bɛna ka na sigi tɛrɛmɛli de bɛ daminɛ kuma de bɛ daminɛ sisan u bɔra sɔ ni makɔrɔni ni fɛn ninnu tobili la u bɛ tubabu dumuni feere yɔrɔw yɛrɛ de wele sisan n'a bɛ fɔ o ma ko service traiteur ka na n'o ye denkulu kɛnɛ na k'olu ka dumuni di mɔgɔw ma n taara dɔ la cɛkɔrɔba dɔ jɔ n'a bɔlinin na dɛ bɔli aw b'a fɔ cogo di jetabuluni u ye kangaliba k'o kɔnɔ ko nin y'ale nin yɔrɔ ye wa n ko n fa n ko nin ye nin yɔrɔ ye dɛ wa ni nin banna ninnu filɛ nin ye u bɛ k'u ka minɛnw kuru dɛ denkuli kɛnɛ ni bafulu sɔgɔmada joona fɛ dantigɛli de bɛ daminɛ ko a tɛ ban an kun b'o dɔn kɔɲɔw la an kun b'o dɔn jɛrɛ kɛnɛ wɛrɛw la ubiyɛn ni jamana jɛrɛbaw bɛ yen nka bi an ɲɛ bɛ mun na bafulu de bɛ na denkulikɛyɔrɔ la bafulu de bɛ na jɛnajakɛyɔrɔ la n'i ma farati kuma dɔ la yɛrɛ i b'i yɛrɛ ɲininka yala aw bɛ jɛnaja de la wa walima aw bɛ kɔɲɔ de la wa walima aw bɛ mun kɛnɛ kan tumaninka banni don an ye fɛn wɛrɛw ye mun bɛ mɔgɔ siran kosɛbɛ a fɔli man di mɔgɔw ye dɛ nka jɛnajakɛyɔrɔ ni kungokɛyɔrɔ ninnu kɛlen don ko yɛrɛ yira yɔrɔ dɔw bolo bi u bɛ na jama bɛɛ sigilen tuma min u bɛ na kɛnɛ cɛci pour que mɔgɔw ka olu ye sisan fototalaw de bɛ tugu u nɔfɛ kameraw de bɛ tugu u nɔfɛ k'u yɛrɛ yira mɔgɔw b'u ka dusukasi kɛnɛ na o ma bɔli kɛ dɛ ni maa tun bɛ tumaninka banni kɛnɛ kan a y'o ɲininka yanni su ka sɔrɔ k'a laseli a kɛra kataba 4 sugu bɛɛ ye il a fallu mɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la de su ka se ka sɔrɔ ka seli a kan kaburu don même chose dɔw taara ko fo cɛ bɛ ka don kaburu kɔnɔ yɔrɔ min ko fo ka t'o foto ta n'an m'a lajɛ i bɛ taa mun k'o foto la o ye ja jumɛn ye k'i b'o ta k'o bɛ mun ye i ye nin ko damadɔ ninnu bɛ ka don an ka taabolow la sisan an k'an kɔlɔsi dɛ nin kun t'an taabolo la dɛ maaw ka janaja kɛnɛ yɛrɛyira kɛnɛ waso kɛnɛ damatɛmɛ kɛnɛ ka tila tuguni kaburu dɔw fana na tuguni kameraw ni fɛnw de bɛ taa hali maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ professionnellement ma deli k'u ye ka jigin mɔgɔ nɔfɛ fo kaburu dingɛnin kɔnɔ fini bɔtɔ mɔgɔ la ko fo ka t'o ta ni heureusement sutigiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ nka a ma nɔgɔya dɛ dɔ bɛ ouverture média la ani cɛ dɔ bɛ émission kɛ tan Jefaga a y'a fo franchement a bɛ adamadenya dɔn a y'i tigɛ k'i fili cak k'a photo tɛ ta kamalen a y'a jɔ a jɔyɔrɔ a don kaburudon na mɔgɔw tulo bɛ na o tun bɛ u y'a ye min kɛra o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen fana jelimuso minnu fana nana u nana ni phase ni fɛn minnu ye ka na mobili minnu kɛ ka défilew kɛ ne hakili la sanga tɛ yɛrɛ yira yɔrɔ ni yɛrɛ waso yɔrɔ ye dɛ wa ne bɛ maliyɛnw ɲininka jɔn de y'a f'u ɲɛna ko finifin k'o ye saya taamasiyɛn anw ka taabolo la de ne kɔni ye bamananden ye anw ka laada la saya o ye ko jɛlen de ye fini jɛ de bɛ don aw hakili b'a la Salifu Keyita bannen a denmuso min ye kuma ta a ko u fa k'u ma ko aw kana nisɔngoya an ka saya don a ye fini jɛman don aw kana fini finman don n'i ye hali tumaninw ka so kɔnɔna lajɛ a don jɛman de kun ka ca mɔgɔw la
mais anw bolo tubabu ka taabolo anw y'o de ta k'o k'an ka taabolo ye hali an bɛ min kɛ o réseau funèbre min bɛ sigi n'an ka mɔgɔbaw banna o bɛɛ ye tubabu ka taabolo de ye o tun tɛ anw fɛ yan taa Tɔnbɔkutu ni janaja kɛra n'i ma farati dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ tɛ su yɛrɛ ye yen du bɛɛ n'a ka maçon don wa maçon de bɛ kaburu sen olu fɛ yen Tɔnbɔkutu jeni fana bɛ ten a ye kebaw bila ka taa kaburu sen o tɛ yen dɛ du bɛɛ n'a ka maçon don wa o maçon de bɛ kaburu sen mun b'aw ka so jɔ dɛ o de fana b'aw ka kabila n'aw ka du kaburu sen nka bi Bamakɔ ne siranna dɛ ne siranna walayi kɔɲɔ ye gintan ye denguli ye gintan ye u ye sukoya fana kɛ gintan ye yɛrɛ yira kɛnɛ waso kɛnɛ damatɛmɛ kɛnɛ n'anw sara a y'a jija dɛ parce que i dalen fana i ɲɛ b'aw la o fɛn mun ka ɲi i b'a dɔn ko pour ka mɔgɔ caman fɔ a ye taa ni su ye an ka dugu la nin n'a ɲɔgɔnnaw de don an ka sabali surtout denmisɛnninw a y'aw kɔlɔsi téléphone na a y'aw kɔlɔsi téléphone na a ye téléphone kɛ magoɲɛna ye a ye téléphone kɛ kalanyɔrɔ ye a ye téléphone kɛ fɛn ye fɛn min tɛ k'a bolo kudayi waati dɔ la k'aw yɛrɛ mabɔ a la a ye sabali ko ye an b'o bɛɛ la dɔw fana bɛ yen olu fana tun b'a la de ko olu ka clip ko nin yɔrɔ kan ka bɔ a la fana kaburu dɔw la ne yɛrɛ kɔni ne tun bɛ sa o mais kuru b'i kɔnɔ i bɛ taa kɛlɛ jɛfaga in kan ka fɔ koyi ouverture média jɛfaga wala a kan ka fɔ parce que a ye photo caman tali bali a ye ko caman de bali sotigi yɛrɛ et puis hali ye kaburu dɔw fana na dɔw taar'u tigɛ k'u tu ka fɛnw kɛ Sidiki bɛ Barangal côté dɔ in na Iba Wane bɛ côté dɔ in na dɔgɔninw ni kɔrɔ ninnu bɛ fɛn na olu de bɛ ka don ni su ye o kun bɔ ni maaw ka feere olu fana kan tuguni so même chose an ka fɛɛrɛ sigi an ka ko la c'est pourquoi i m'a ye ni autorités ye kun ye nin organiser a tun bɛ ɲɛ parce que ni autorités y'a organiser tantan dɔw bɛ tigɛ mɔgɔ tɛ don olu kɔnɔ su bɛ sigi cogo sugu dɔ la a bɛ kɛ cogo c'est à dire min kɛra a kun tɛ kɛ min kɛra a kun tɛ kɛ mais nin dɔrɔn tɛ dɛ a kɛra mɔgɔ caman ka janaja la dagolo ta jugara n'a bɛɛ ye donc an ka an hakili to an yɛrɛ la surtout aw minnu ye jeunes ye a y'a bila aw kunna ko téléphone bi aw ka baarakɛlan don nka sini a bɛ fɛn bɔ aw kan fana dɛ a k'aw sigi n'o fana ye parce que a bilama ka da a ye a bɛ k'a minɛ k'a logoba a bɛ ka kow kɛ n'a ye a bɛ ka fɛnw bɛɛ ta k'u bila nka don min n'i tɛ yen n'u donn'i ka téléphone kɔnɔ a na dɔn k'a fɔ ko ja k'i fana tun ye mɔgɔ min ye donc an b'o kangarida kɛ k'o fɔ mɔgɔw ye nin waati laban in na Bamakɔ yɛrɛ de ko foyi yɛrɛ de tɛ se ka kɛ kodenni ye ni dimanche sera n'i ye bɔlɔnkɔnɔnaw ye ko i b'a fɔ ko ayi ko minnu bɛ kulela don o don ko fantanya b'a la k'o tɛ yan ye n'i taara mairie da la alamisa ni dimanche i b'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ kulela k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ k'an tɔɔrɔ i b'a fɔ k'olu tɛ nin ye an ka ko bɛrɛ b'an yɛrɛ ma koyi diɲɛlatigɛ kuntala ka jan dɛ bi bɛ yen sini bɛ yen sinikɛnɛ bɛ yen i b'i bi dɔn i t'i sini dɔn denmisɛnninw a ye sabali koyi nin y'an donkan ye a ma diya anw kɔni ye a ma bɛn an ma nka se kun tɛ an ye ka fɛn kɛ se tun bɛ minnu dɔw ye olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la bon nin kɛnɛ in yan fana n bɛ ORTM mɔgɔw fo kabini tuma nin banna ORTM y'i jɔ a jɔyɔrɔ u ye émission caman kɛ u ye tasi bila min kan ka kɛ télévision y'a baara kɛ Mali télévision nationale y'a baara kɛ tuma nin ka sanga la
ne tɛ tuma ni n ka du mɔgɔ yɛrɛ mais u ye baara min kɛ a ɲɛna a bɛɛ kɛ tan de somɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko jamana mɔgɔw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la o wɛrɛ tɛ n fɛ donc Eric n'a ka mɔgɔw an b'u fo u ye baara kɛ Apollo an b'a fɔ aw ma ko aw ni baara Amara an bɛ t'e fan fɛ an bɛ segin ka na ni kunnafoniw ye. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'a yira o la k'a fɔ ko min ye samiya ye ale donna ka ban ni samiya kɔni donna o kɔrɔ ko forota samiya yɛrɛ kɔrɔ ko ka sɔmi ɲɛ ka baara kɛ yaasa min b'a to i bɛ se cogo min na ka nafa sɔrɔ i ka foro kɔnɔna na office du moyen bani ale tun ye jɛrɛ kɛ ko an k'a lajɛ an bɛ taa wari min don malo la jamanaw kɔ kan an ka juraw bɛ taa mun don transport ni fɛnw na ka na ni malo ye malo minnu man ɲi u ka na Mali agences ni officiers olu bɛ se ka dugukolo d'u ma u ka malo sɛnɛ malo ɲuman ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ dun ka fa ale ka sabati kabini waleya in an y'a fɔ keba maliyɛn minnu bɛ kɔ kan don o don u b'an wele o la an ye Isa Kante wele ka dɔ ka ɲininkali ci a ma ale min yɛrɛ ye ko in sigi sen kan hakilina min nana a la an ka jɛ k'a lamɛn directeur a ka ɲɛfɔli ka an ye. Ayi ka kuma mɛn mais an ye atelier min kɛ Segu a atelier bɛ tali kɛ agriculture contractuelle kan agriculture contractuelle ye mun ye agriculture contractuelle ye taabolo min ni sɛnɛkɛla bɛ yen waritigi bɛ yen n'an b'a fɔ ma opérateur économique opérateur économique bɛna sɛnɛ yɛrɛ production facilité sɛnɛkɛla bolo o bɛ kɛ ni contrat de ye o contrat bɛ tali kɛ mun kan c'est que waritigi b'a fɔ opérateur économique b'a fɔ sɛnɛkɛla coopérative ye ne b'a fɛ ka malo kɔni san aw bolo coopérative b'a lajɛ n bɛ se ka malo tɔni joli de feere i ma o malo tɔni n'o fɔra coopérative opérateur économique b'o ɲininka maintenant pour que a ko sɛnɛ mun ni mun b'aw jɛ a bɛ se k'a fɔ semence b'an jɛ a bɛ se k'a fɔ engrais dafa b'an jɛ ou bien engrais b'an jɛ a bɛ se k'a fɔ an b'a fɛ ka wuli joona mais minɛnko fana b'an jɛ pour que an ka se ka labour kɛ joona ka binfagalan b'an jɛ pour que an ka se ka binfagalan sɔrɔ donc bɛɛ bɛ don contrat kɔnɔ maintenant e min mago bɛ tonne 500 la ni u sɔnna k'a fɔ k'u bɛ se k'o livrer ma contrat bɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ o la e b'u ka laɲiniw dafa donc OMB ka baara ye mun ye n'o ye officiers ye olu bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka aw bɛɛ kunnafoni contrat taabolo la maintenant pour que sɛnɛ bɛ se ka ɲɛ office de bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la contrat bɛ ni coopérative ni mun cɛ paysan sɛnɛkɛla fɛn fɛn ko k'a bɛ contribuer pour avoir les 500 tonnes an bɛ kɔlɔsili k'olu la walasa sɛnɛ kɛcogo bɛ se ka ɲɛ fo ka taa se récolte ma fo ka taa se suman latigɛli ma ani a gosili ma ani a lajali ma walasa aw bɛnna quantité min kan n'o wagati sera aw bɛna ta donc agriculture contractuelle o de ye o b'a to e min ye waritigi ye e tɛna taa malo san kɔfɛ ka an ka wari ta ka taa n'a ye Inde ka taa n'a ye Indonésie ka taa malo san ka na n'a ye o b'i tanga e min ye opérateur économique a b'i tanga ka avion ta ka taa Indonésie a b'i tanga ka transfert bancaire kɛ a b'i tanga ka taa malo tɛrɛmɛ yen a b'i tanga ka bateau ɲini ka malo don a kɔnɔ a b'i tanga ka camion bila ka taa malo nɔfɛ port la a b'i tanga ka siraw bɛɛ kɔlɔlɔ k'i tanga o ma k'i tanga fɛn caman b'a to dɔ bɛ fara malo sɔngɔ kan mais o nafolo nin o de ka taa n'a ye a ka kan i ka don sɛnɛ la sɛnɛ bɛ se ka yiriwa ka sɔrɔ dugukolo t'i bolo producteur de bɛ se ka dalajɛ sisan k'a fɔ i mago bɛ min na an bɛ se k'a d'i ma o de ye agriculture contractuelle ye mais contrat kɔnɔna la i b'a sɔrɔ prix o y'a sɔrɔ prix bɛ fixé à l'avance n'a ye taabolo bɛɛ fɔ prix bɛ fixé à l'avance o bɛ don contrat kɔnɔ an bɛ malo kama feere ma nin hakɛ la ayiwa malo kama bɛ feere ma nin hakɛ la malo tali ka sɛnɛkɛyɔrɔ la ka taga o fana bɛ don contrat kɔnɔ o bɛ jɔn bolo donc généralement opérateur économique de b'a fɔ k'olu de bɛ o de kɛ parce que i b'a sɔrɔ magasin tɛ village kɔnɔ mais don natɔ la ni agriculture contractuelle ye sira sɔrɔ sirako magasin ko o bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ opérateur économique bɛ investissement kɛ dans ce domaine là gouvernement ye baara caman kɛ ka officiers sigi sen kan ka yɔrɔ dilan comment a se k'o kɛ
maintenant seko toy jumawi o office muskila senga ani chikela ba kero mu kama ani seko fene kera minu beta maluta kofe abe chambul ka kelala pour que nafulu abisa mu na nyonte sorobe keni nafulu na jamana kono be soro o soro ka dam ka muna Sénégal ba ka dunga fa sur ala aka balu la pasa balu mi Sénégal becha abe Sénégal ka furo becha parce que femme ba je ka do fra Sénégal o da falen do contrat kon nala o be ono waliara maintenant ni wor Sénégal ni wor tira Sénégal ma alebe ram non san dona tabi do watila abe fenchama ke wor be sutle mi kan nyon chori ba to économie se ka yukuba aywa nin tun ye Isa Kante Mangaye ale office du moyen bani ye donc maa minnu ye ɲininkali kɛ an na ka bɔ États-Unis maliyɛn minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka na sɛnɛ in kɛ nin ye a ko kɛcogo ye u yɛrɛ ka se k'a faamuya u ka faamuya cogo la nka o bɛɛ kɔfɛ fana min ye Isa yɛrɛ ye n'Ala sɔnna a ma an n'a na ɲɔgɔn sɔrɔ fana parce que min ye baara in ye a ma nɔgɔn a ɲɛfɔli a n'a ɲɛbila baaraw olu kɔni kow ka ca kosɛbɛ sabula sɛnɛko in filɛ nin ye a ma nɔgɔn. Ministri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye Egyptekaw ka lasigiden bisimila an ka jamana kɔnɔ Tarek Abdelmahid Nourdin ale kɔni ka baaraw bɛ ka kuncɛ Mali jamana kɔnɔ yan a ka lasigidenya a kɔni nana sa ka na kan bɛɛ da min ye Ministri Diop ye ka tila k'a fɔ a ɲɛna fana ale ka jamana u n'u hakili to Mali la kosɛbɛ Mali bɛ ka taa sira min fɛ balimaya ni sinjiya ni baarakɛɲɔgɔnya b'a ani ɲɔgɔn cɛ ni min ma fara a kan foyi tɛna bɔ a la kɔsa in na Egypte y'a yira fana k'a fɔ olu ka maaw kun nana ni minɛn minnu ye MINUSMA hukumu kɔnɔna na ko k'a bɛɛ lajɛlen to Mali wolomasiri tabaw bolo k'olu kɔni ka sɔrɔdasiw tɛgɛlankolon segin min kɛra nin ko dɔ bɛna fara o kan de Mali bɛ ka taga sira min fɛ bi Egypte ye foli ni bonyani kɛ ka ɲɛsin o ma ko ni Ala sɔnna a ma fana ambassadeur kura min bɛ na a na fɔ o ɲɛna fana baara bɛ ka kɛ cogo min na k'a ta o dakun kelen ma min ye Mali ni Egypte ye fana n'Ala sɔnna a ma k'u kan ka sigi ka fɔ kɛ ka kumaw kɛ yaasa politiki siraw fɛ jamana ɲɛmaa filaw k'olu bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn ye ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma digitalisation n'o o ye ka minɛnw n'o ye baarakɛlaw ye k'olu bila bɔlɔlɔ sanfɛ ka sarali kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ale baaraw kɔni daminɛna kabini juma tɛmɛnen jamanakuntigi n'o ye Kolera Asimi Goyita ye ale kɔni tun ye laseli kɛ kunungo k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara in bɛ ka kɛ minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna na ale faso ka kuma lasela ye ministre d'État n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye ale taara sigida sabanan o mairie kɔnɔna na ka taa lajɛ saraliw bɛ ka kɛ cogo di digitalisation in yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo di Orange ale ni Move Mali fɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa ka se ka ɲɛda a kan maa minnu kunfɔlɔ kɔni taara olu y'a yira k'a fɔ ko baara ɲɛnɛma don k'a bɛ a ka teli ko n'i nana ko a tɛ tan foyi ta ko a ka teli ni kɔrɔlen ye wa fana bɛ se k'i to so ka a baara bɛɛ lajɛlen kɛ minisiri fana y'a yira k'a fɔ k'u ka larawuli joona u k'a ko teliya yaasa min ye baara min daminɛlen filɛ nin ye a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min minisiri a ma dan o ma koyi a y'a yirula k'a fɔ sa ko min ye baara in kɔni ye ko a kan ka senkɔrɔma don o de la kunungo a bɛ fɔ min ma sa ko lettre circulaire o bɔra ministre de l'administration territoriale ministre d'État porte-parole du gouvernement ale yɔrɔ ka ɲɛsin jɔn ni jɔn ma Bamako gouverneur ba min ye Kulukoro gouverneur ye maire minnu bɛ Bamako ale kɔnɔna ani délégation spéciale maa maa bɛ sa n'o bɛ faso ka cakɛ baarakɛyɔrɔw la ko min ye fɛɛrɛ ni dabaliw ko o sigi sen kan digitalisation wari saracogo ɲuman na ka kɛ ni état civil ye n'o ye wolosɛbɛnw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minisiri ye ko a ye hakililajigi kɛ k'a yira k'a fɔ jamanakuntigi kabini juin kalo tile 22 ale ka taali la Sikasokaw fɛ yen a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ka kɛ yaasa min ye digitalisation in ye ale bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ko hukumu kɔnɔna na sa maaw kan ka baara minnu kɛ mairies kɔnɔna na n'o o ye saraliw ye ka ɲɛsin wolosɛbɛnw ma ko olu baaraw kan ka kɛ cogo min na o de bɛ lettre circulaire in kɔnɔna na circulaire in kɔnɔna fana na a ɲinina mairilakaw fɛ sa maa min n'o taara a bɛ fɔ min ma ko livret d'état civil n'i taara ka t'o dilan k'o ye 200 ye a bɛ fɔ min ma ko copie d'extrait d'acte de naissance o ye dɔrɔmɛ 20 ye copie d'extrait d'acte de mariage o ye dɔrɔmɛ 20 ye copie extrait acte de décès o ye dɔrɔmɛ o fana ye 20 ye min ye copie libérale d'acte de naissance o fana ye 20 ye copie libérale d'acte de mariage o fana ye dɔrɔmɛ 20 ye copie min bɛ sa ni o ye copie d'acte de décès libéral fana ye o fana ye dɔrɔmɛ 20 ye
keba ni livre bora la a tɔ bɛ 20 ye i ka dudenw tɔgɔ bɛ sɛbɛn mun kɔnɔ n'o bɔra la k'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye 20 ye ministre ko a ɲininen no gouverneur maire ale ni Bamako kafotigiw ka taa fara kulukorotaw kan sa k'u jija ko ni ka waleya han on s'en compris n'a ma do machine kɔnɔ a tɛna foyi sɔrɔ n'an bɔra ye gouvernement ale kɔni bɛ baara la baara min ni o ye bɛn sɛbɛn nɔrɔbilali ye o bɛ se ka kɛ cogo min o de la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira jamanakuntigi fɛ sa ale jɛkulu kɔni y'a ka baaraw daminɛ n'o ye ka bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ sa bɛnkan sɛbɛn bɛna sigi sen kan bɛn ni kɛlɛya ale sinsinni na kununko tɛnɛ Bamako CICB kɔnɔna na ɲɛbila baara min kan ka kɛ bɛn sɛbɛn dilanni ka sa o sigikafɔ n'o kuma olu kɔni daminɛra laadalama minnu bɛ an fɛ yan jeliw diinɛtigiw min ye donso ni donso den n'a baw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan fana u ye sɛbɛn bɔ ka d'u ma sɛbɛn min ni o kan ka baara kɛ o kan k'u hakili jagabɔ ka kɔmasegi kɛ commission mɔgɔw ye u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye Boubacar So ye n'ale y'u ka rapporteur ye ale ko k'u bɛ se ka mun de kɛ jamana in kɔnɔ k'a sɔrɔ u m'u sara jamanadenw na jamanakuntigi ka kuntilenna o ye o de la olu y'a daminɛ n'an ka laadalamaw ye an ka diinɛtigiw n'an ka dugutigiw n'an ka kafotigiw n'an ka donsokuntigiw musokuntigiw ni kamalenkuntigiw k'olu bɛɛ lajɛlen wele k'u don bɛrɛ la yaasa min ye baara min ye a bɛ se ka kɛ cogo min Usumani Sufi Mayiga y'a yira k'a fɔ ko olu ta ye ɲɛbila sɛbɛn dilan ye ɲɛbila sɛbɛn min n'u y'a dilan a kan ka di jamanakuntigi ma ale kan ka baara kɛ ni a ye a ko basigi ko faamuya ni kodɔn min bɛ maakɔrɔ minnu sigilen filɛ ale ɲɛfɛ nin ye k'o b'a to u kan ka u ɲininka ko wa k'a dalen don a la fana k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen n'u bila olu ka bolo kan n'u mago ser'u ma waati o waati u ka se ka baara kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen kuntilenna ka kɛ kelen ye bɛn sɛbɛn ale sɔrɔli la ɲɔgɔn ye kuncɛyɔrɔ sa jeliw olu y'a yira k'a fɔ ani donso ani diinɛtigiw k'u bɛ nin ko in fɔ olu ɲininkali min kɛra k'a fɔ k'u hakilina di k'u tɛna tigɛ olu la fiyewu hakilina b'olu la u bɛɛ lajɛlen n'i ka fan olu kana taa tɔgɔfɛ bila a kɔnɔ dɛ bari u ye layidu di ko n'Ala sɔnna a ma ko a da tɛ to olu la ko commission y'a ɲini u fɛ cogo min u na don u jɔyɔrɔ la hakilina min dir'u ma sa u kɔni ye a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko questionnaire ɲininkaliw u y'o de kɛ bɔgɔden bɔn sɛbɛn dɔ kan sa k'o d'u ma k'u ka taa u hakili jagabɔ kan u ka olu jaabi kana n'o ye kana di u ma o nana kɛ olu ka baara ye kɛnɛ in kan donsow y'a yira k'a fɔ ko nin kɛnɛ in sigili ɲɛna kosɛbɛ k'olu yɛrɛ b'u yɛrɛ ye nin ko ninnu de la min ye an ka laadalamaw ye n'o ye diinɛtigiw ye ani diinɛtigiw olu fana y'a yira k'a fɔ ko baara kɛcogo kɔni ɲɛna sarangali k'o ka ɲi ko bɛɛ lajɛlen na yanni a bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yanni ninnu cɛ u tun ye maa minnu bɛ yen n'olu ye faso ka tɔnjɛkulu ye denmisɛnninw ka jɛkulu maa minnu bɛ yen ni lujura bɛ olu la u y'olu fana bisimila k'olu fana kuma ɲɔgɔnya nin cogoya kelen na bi ni Ala sɔnna a ma min ye bɛrɛbɛrɛlitɔn ye parti politigiw syndicats ani fasodenw ka tɔnjɛkulu ka taa fara baarakɛbolo taw kan sa olu bɛɛ lajɛlen bɛna bisimila yaasa ka hakilina kelen k'a bɔ k'a bin u ɲɛkɔrɔ o hakilina ye min ye u ka se k'o fɔ Abdelkader Mayiga kunungo ale taara a ka so a bilara sabula cour d'appel y'a yira k'a fɔ k'a kun nɔ minɛnen don san kelen kaso datuguli bɛna k'o bɛ se ka kɛ kalo 4 ye a dun ye min kɛ kaso la o bɛ kalo 4 bɔ o la sa sariyatigiw kɔni y'a yira sa ko ka sɛbɛn kɛ k'a ka taa a ka so a bilalen ka taa a ka so a taar'i ko k'i jɛ k'i pari u ye ɲɔgɔn sɔrɔ M5RFP maaw olu ka ɲɛmaa fɛ n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye min ye baara mun bɛ sa n'o o b'u bolo hakilina jigi ani waleɲuman dɔn min bɛ u y'o ta k'o ɲɛsin ale ma k'a yira k'a fɔ bi u n'a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Jani.ml sanfɛ a b'aw hakili to a la ko maa minnu yɛrɛ bɛ ka transition senkɔrɔma don Amara Nuhu Keyita ale bɛna kuma di olu ma nin fɔlɔ in min bilara bɔlɔlɔ ka kunungo an ye kunkurunin dɔ tigɛ o la sɔgɔmada in na o tɔgɔ ye ko Jibril Usman Dumbiya ka bɔ Nafaji Dumansana Nafaji Jibi n'u b'a fɔ ma ko wara ani Amara ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn ne jateminɛ minnu y'o kɛ kunun olu caman bɛ bi olu bala halisa k'a fɔ ko jamana taabolo man ɲi a kuma dɔw senfɛ yɛrɛ a dɔw tɛ jamana kɔnɔ dɔw bɛ jamana kɔnɔ u tilala ka ko kɛ minnu sariya tɛ taa u bɛ kaso la kuma jumɛn b'i fɛ o yɔrɔ la alhamdulillah nin question filanan diyara n ye kosɛbɛ an bɛ Ala fo k'Ala barikada waati bɛɛ lajɛlen na ni jamana marabaga kura ninnu ye ni seginna an ka jamana kɔ kɔfɛ politicien minnu b'an ka jamana kɔnɔ kunun waleya min kɛra an ka jamana la a ma dogo jamanaden kelen kelen si la
an ka jamana yɛrɛ tun bɛ sira min kan fɔlɔ an jamanadenw an minnu ta ye jamana an t'a dɔn an ka jamana tun bɛ mɔgɔ dɔw de ka hakilila kan k'an ka jamana minɛ k'a di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu olu ka intérêt personnel kama o mɔgɔ ninnu k'u ka sago kɛ jamana la an ka jamana politicien ye jamana marani de jamana yɛrɛ politicien yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ni mɔgɔ kalanna i faso an ka kalan filɛ foyi i faso i bɛ se k'a jɔ cogo jumɛn na ka ɲini a jamana kɔnɔdenw na mais mali politicien ta kɛra jumɛn an bɛ jamana burula intérêt personnel an n'an yɛrɛ jamana bɛ insécurité la mɔgɔw bɛ ka faga olu ɲɛ tɛ foyi la aw ma kɛ foyi y'u bolo fana kɛra sagaw ye ani lakalakatɔw donc ne kɔni fɛ jamana bɛ niveau min na bi n'i y'a lajɛ ninnu yɛrɛ wulikajɔ min yɛrɛ kɛ ka anw labɔ ka président min b'an kunna n'o tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ye fɛn fɔra ma hali fɛn minnu dɔw tun tɛ tiɲɛ ye mais caman fana tun ye tiɲɛ fana ye jɔn y'anw labɔ sɔrɔsiw m'anw labɔ dɛ jɔn y'anw labɔ jamana wɛrɛ m'anw labɔ dɛ anw yɛrɛ ka jamana politicien minnu ko k'u kalanna ko coup d'état ye haramu ye olu de y'o fɔ ko coup d'état tɛ bɛn i n'a fɔ diɲɛ sariyaw b'a fɔ cogo min na mais jɔn y'anw labɔ k'anw bila président na a don an bɔra ka kɛ kulu ye ka taa boulevard indépendance kan kuma foyi tɛ min fɔra anw ye k'an b'a waleya jamana in bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na ni ala y'a kɛ ni o Ibrahim Boubacar Keïta binna o politicien kelenw ka tila ka jamana kɛ toujours u bɛ fɛ ka jamana lasegin ka na u yɛrɛ ka intérêt personnel la an bɛ fɛ jamanadenw k'u ɲɛ dayɛlɛ an ka ninnu kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye u ta tɛ jamana ye u ta tɛ an peuple de ta ye jamana ye an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a segin a minɛn kɔnɔ a bɛ siran fɛnɛ kan ala k'a to ne k'a ka taa toujours o de y'an ka laɲiniw ye bon élection ko kuma min b'u da fɛnɛ k'a fɔ ko ka segin ka na à l'ordre constitutionnel n'o ye mun ye élection ka kɛ mɔgɔ ka ta mun bɛ sigi an kun olu dun de ko fo jamana ka fɛnw ka garanti fɔlɔ pour que an bɛ se ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna la ani degun minnu bɛ jamana kɔnɔ a ka wuli mais bi u caman bɛ yen u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan baw yɛrɛ bɛ ko parti 50 olu de ko u t'a la ko jamana taabolo bɛ cogo min na k'a man d'u ye voilà kuma jumɛn b'i fɛ k'a fɔ olu ye. alhamdulilayi donc n'i y'u da nɔrɔlen élection ko la buruburu o ye toujours an ye système fɔlɔ mun ta n'o ye an bɛ bɔ ka jamanadenw na minnu tɛ ka bila fanga la o ma ɲɛ u bolo u ye système filanan ta n'o ye jumɛn ye a ye taa n'a ye bɛɛ jɛ fanga la anw de ta ye jamana peuple de ta ye jamana peuple sigilen ɲɛ bɛ ninnu na peuple sigilen ɲɛ bɛ ninnu na n'i y'a ye u bɛ ka bɛnkan ta an ka taa bɛɛ jɛ fanga la dɔwɛrɛ tɛ o kini ni wagasiw de kɛra ka dɛsɛ donc an bɛna mun kɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka système dɔ ta n'o ye ka élection ko don mɔgɔw kunkolo la ni élection bɛ jamana in jɔ ka bɔ alifa tile la ka n'a bila bi la jamana in kun de bolo jamana in bɛ ka bin cogo min na diɲɛ don o la a bɛ ka bin ka taa fɛ an tɛ solution dɔn a la an kɔni min fɔ jamanadenw ye u k'u hakili sigi n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko n ka dugu jɔra ko n bɛ élection kɛ k'a sɔrɔ i falen don n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko n ka dugu jɔra a b'a sɔrɔ insécurité bann'i fɛ yen politicien ninnu tɛ foyi la ni jamana seginna démocratie kɔnɔ sisan élection kɔnɔ sisan u ka laɲini ye jumɛn u bɛ segin ka jamana in segin k'a bila minɛnkɔrɔ kɔnɔ o bɛ kɛ jɔn na o ye anw ye o bɛ kɛ anw de la siniɲɛsigiw t'i ɲɛ sɔrɔ olu kɔni n'u denw kɔni diɲɛ damu ni diɲɛ nɛɛma bɛɛ b'u bolo bɛɛ b'u dɔn politicien minnu bɛ ɲɛnɛmaya la ani minnu sara u ka investissement ye min ye maliyɛn bɛɛ n'i ɲɛ tugulen tɛ u ye bɔra n'a wari ye nin anw ka faso wariw de don donc an kɔni min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn politicien ka laɲini a tɛ sabati ni fanga ye anw kɔni n'i b'a fɛ fo don min an ka jamana an yɛrɛ b'a dɔn jamana in basigira wa an ka jamana sɔrɔsiw ninnu mana anw kama foyi la fo hinɛ ni makari ka ɲɛsin jamanadenw ma an kɔni b'u kɔ an da tɛ élection ko la fo jamana ka basigi jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ a hɛrɛ ko la quoi. ayiwa nin tun ye wara mankan ye ka bɔ dumanzana nafajikaw fɛ yen amara ninnu keyita ale de taara k'a ɲininka ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ transition yɛrɛ dɛmɛ bafulabekaw fɛ yen babaroto tintila bakoyi n'olu bɛ bafulabe mara kɔnɔna na sa kabini nin kalo in tile 21 k'olu ye yeelen sɔrɔ yeelen min n'o ye énergie ye sa k'a walankatalen no ka taa o yɔrɔw la dugu ɲɛma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ énergie ko kunna sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye bafulabe ni mayina kɔni ye ko nin tile fila in na nisɔndiyaba bɛ yen denmisɛnninw k'olu bɛ se ka bɔ ka ballon ta lampadaire olu kɔrɔla la lampadaire kura-kuraw olu de sigilen n'o ye dugu kɔnɔna na maakɔrɔw fana nisɔndiyalen no kosɛbɛ u y'a jira ko nin bɛna to olu ka dugu kɔni bɛ basigi laɲini min kɔni kɛlen no sa a ka kɛ kudayi ye kuran in a kana tigɛ minɛcogo ɲuman o ɲininen no dugudenw fana bɛɛ lajɛlen fɛ min ye énergie ye a ko nin ye ko daminɛ n'ala sɔnna a ma min ye kuran kɔni a n'a walankata ka taa bafulabe ale cercle dugu caman olu kɔnɔna na Masinakaw fɛ yen muso 50 minnu y'u sigiyɔrɔw bila olu tun bɛ filabugudaw la
olu minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ sa o kɔni bɛ ka o cɛw an'u denw k'olu la faamuya yaasa cogo min na bamancɛya ni ninjuguya wale min b'u bolo u bɛ se k'o bila cogo min waleya in baara kɛra kari tɛmɛnen min ye préfet ye cercle kɔnɔna na sa ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan mairie ani kafo ɲɛmaaw ko ni muso ninnu kɔni y'a yira fana k'a fɔ u bɛna u jeniyɔrɔfin min senfɛ sa wulikajɔ min bɛ yen ani basigibaliya min bɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na farafin san ale san 2020 261 o ɲɛnɛmayali kɛra n'o o ye san fɔlɔ ye ɲɛnɛjɛ in kɔni a kɛra san ɲɛnɛmayali kɔni san tile fɔlɔ ɲɛnɛmayali kɔni o kɛra ɲɛnɛjɛ ye ɲɛnɛmɛ min sa ni dusukɔni fɔlɔw kɔni ye o kɛnɛ fa kosɛbɛ Fode Musa ni ale kalanfa y'an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ silamɛw ka san o bɛ san 1000 na min ye chrétiens ni maa minnu bɛ Grégorien calendrier grégorien minnu b'o kɛ n'o ye san 2024 ye k'olu ta ye san 6261 o ye farafin san ye o ɲɛnɛmayali k'o ye diyagoya ye maa bɛ yen k'i b'i yɛrɛ dɔn an ka laada kɔrɔ n'an ka taabolo kɔrɔw la sa k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'a kɛnɛ kan a kɛra su dumanba ye su min u ye fɔli kɛ fo ka taa se dugujɛ waati ma ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ko Ala ka sa wɛrɛ yira an na Dr Fode Musa k'an b'a fo denmisɛnnin minnu bɛ Kayi kɔnɔna na olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma Kayi dɔgɔtɔrɔso n'o ye CSRF ye ka taa o larawuli u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲama ni jinɔgɔ ni fɛnkolon minnu bɛ yen f'olu ka o saniya de o saniya baara in o y'olu denmisɛnninlakaw olu ta ye min ye jɛkulu ye sa ko Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie AJCAD ko o bolofara min bɛ Kayikaw fɛ yen ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu ni musow ni denmisɛnw k'olu de kɔni ye waleya in kɛ CSRF Kayi ko ka nɔgɔ bɔ a kɔnɔ wa k'u na o kɛ u taalan ye denmisɛnninw kitakaw fɛ yen olu fana wulikajɔ kɛ min ye sebekɔrɔkaw ye olu ka denmisɛnninw olu ye wulikajɔ kɛ sa yaasa cogoya min na dingɛ minnu bɛ sirabaw kan u bɛ se ka olu datugu cogo min ni faraw ni bɔgɔw ye a yɛrɛ k'a fɔ sa ko bankasikaw fɛ yen sabali tɛmɛnen kɔni u ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ wo mun bɛ dingɛw la k'a daminɛ dugu kɔnɔna na ka na Badengo Ala dugu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye Badengo non ni i kɔni bɛ cɛ u ka terrain wuli sa walayi Kebango terrain tɛ se ka terrain u man ka sɔn terrain ka jɔ quoi walayi ni Badengo fɔra dɔrɔn ne hakili bɛ jigin kan 2002 de la Badengo ani Mayina wolofɔmuso dɔ tun bɛ zaamɛ feere Mayina bɛɛ de non u ka terrain wuli an tɛ se ka jɛ ni terrain jɔli u ka terrain wuli terrain kan ka wuli maintenant a ye fɛɛrɛ tigɛ terrain ka wuli Mayiga Sopafer a ye terrain wuli dɛ donc denmisɛnnin minnu bɛ yen Badengo olu de filɛ nin ye sa dingɛ o dingɛ bɛ yen u se ye min ye yɔrɔ minnu tiɲɛnen don k'o dingɛw bɛɛ lajɛlen datugu baara in bɛɛ lajɛlen a kɛra sifinnakaw fɛ conseil communal min bɛ Sebekɔrɔ olu de ye baara in kɛ yaasa ka se ka dugudenw olu la lafiya cogo min k'u na nin kɛ u ka baara ye samiya in kɔnɔna na yanni ɲɛmaaw olu ka fɛɛrɛ sɔrɔ Gawokaw fɛ yen bagan suɲɛ bɛ sen na jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw fɛ juma tɛmɛnen bin taara kɛ dɔw ka tuguni min ye Masara Kati ye olu dugudenw y'a yira k'a fɔ Tilemsi commune kɔnɔna na k'olu ka baganw bɛɛ lajɛlen taara dugudenw y'a yira k'a fɔ ko ni kɔni bɔlen don bamaciwale ni ɲugawale kɛbaaw fɛ k'u ɲɛ tana ye misiw ye n'u m'olu tulɔlenw fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye maa wɛrɛw y'a yira k'a fɔ ko dugu ninnu kɔnɔna Gunsurekaw fɛ ko olu ta kun suɲɛna maa dɔ bɛ yen sa k'o ye Sayidu Koyera ye ale ni Tiro Soro ka taa se Lubu ma olu bɛɛ lajɛlen ko k'olu kɔni sirannen don nin waati in na sabula maa minnu nana bagan ninnu ta u m'u ta fan dɔn u t'a dɔn u taara ni bagan ninnu ye yɔrɔ min kuma tɛ nin waati in na samiya ale donnen don Bankas dugujukɔrɔmugu dɔ kɔni pɛrɛnna janaja dɔ kɛnɛ kan o kɛra maa 20 olu sata ye maa 20 kɔni o de ni tora o ko in senfɛ maa caman wɛrɛ olu joginna waleya in yanni ale cɛ Dembo ani Dimbali commune fana kɔnɔna na halisa Dɔngɔnɔdugu la dimanche tɛmɛnen bingali dɔ fana taara kɛ yanni o bɛɛ lajɛlen tɛ jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw kalo in tile 16 forow kɔnɔna fana na u taara bin maaw kan ye ntɛnɛn sɔgɔma dugujukɔrɔmugu dɔ fana o wulila ni maaw ye halisa a ma dɔn maa hakɛ min tora o la o kɛra kunungo min ye duguden minnu kɔni tun bɛ janaja in kɛnɛ kan u ko tiɲɛna olu yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka sa ninnu bɛna maa jumɛn to yen sukoya kɛnɛ ka taa o exploser k'o ye ninjuguya da ye
u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u wakilu kɛ jamana ɲɛmaaw ye suɲɛli minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na bi ban ka sɛnɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ u la cogo min dɔngɔnɔdugu la lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ni bolominɛw ka se ka lakisi ko o y'u ka laɲini ye nka baara in ka gɛlɛ sabula bagan suɲɛ o fana b'a la sogo dɔrimukaw fɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen k'olu ka baganw bɛɛ lajɛlen taara juma tɛmɛnen fana maa 2 o de fatura min ye Degesagu ale bɛ Jalasagu commune kɔnɔna na fana ye ka kɛɲɛ ni nin ko in ye sa dugudenw kɔni ko ko ni faamaw mana ɲɛ olu ma k'olu tora a la dɛ olu ɲɛjɔyɔrɔ foyi tɛ bi ni Mali faamaw tɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la ko FIFA b'an fɛ yan ko ala an ma tila cɛ balontan na aw bɛna ko muso balontan a t'an lafiya nin dɔw la sa wa a ka nin wari dɔw to yen hein on n'a même pas fini avec les hommes d'abord ko muso hein an yɛrɛ bɛ an bon c'est bon baɲangarakaw fɛ yen kamaleni 3 n'olu ka baarakɛyɔrɔ tɔgɔ ye ko ensemble ye olu kɔni ye ballon 22 di ndulati denmisɛnninw ma kintani kelen baɲangara ale kɔnɔna na waliya in kɛra kari tɛmɛnen min ye ndulati kɛnɛ min tɔgɔ dalen no ɲaga tɛmɛli la u ye cɛ belebeleba tɔgɔ fɔ nin ye dɛ kibaru bɛ ɲaga dɔn amara yedu aw ma ye mun kɛ ɲaga de tun y'anw ka fɛn bɛɛ ye ɲaga tɛmɛli n'i ye ɲaga fɔ a ye mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ala ka hinɛ a la ale kɔni vraiment baɲangara a ye députéya kɛ a ye politique kɛ jagokɛlaba de tun don ale fana y'a jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ a ye mɔgɔw ye donc ko ndulati kɛnɛ min tɛgɛ dɔn la sa u ye cérémonie kɔni u y'a kɛ ka ballon ninnu di kintani kelen ma baɲangara kɔnɔna na ko min ye a kɛ kun ye sa denmisɛnninw congé kɔnɔna in na u fana bɛ se ka ballon tan cogo min yaasa ka u fari foni ko u bɛna jɔnjɔn dɔ fana bila sen kan sa jɔnjɔn min kɔni bɛna kinw bila ɲɔgɔn na o bɛ daminɛ août kalo tile 3 ka taa ban septembre kalo tile 15 an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye Tumani Jabate ye ala ye ale ka kalifa minɛ a la juma nin kalo in tile 19 kibaruya in dili a kɛra misi ni dusukasi ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen bolo maa caman ye tasibila kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin foro in ma min ye janaja kɛnɛ kan fana maa caman taara ye ka taa i ka damakasi kɛ ka dugawu don kɛ Tumani ala bɛ se ka a dayɔrɔ sumaya cogo min ani an ka silamɛ su bɛɛ lajɛlen kunungo maa minnu ye laseli kɛ an ye olu kun fɔlɔw olu di aw ma sabula jama de tun bɛ kɛnɛ in kan ye o tɛmɛnen kɔfɛ fana an ye kun 2nan la tɛmɛ kunungo kun 3nan ani a kuncɛyɔrɔ amara sɔgɔmada in na an bɛna o de di maaw ma k'a yira k'a fɔ Tumani ale tɛ maa nin ye dɛ Tumani ye maaba de ye an ka jamana kɔnɔna na fɔli ni seko ni dɔnko ni maaw dɛmɛni na Tumani yɛrɛ denmisɛnnin min dɛmɛ Mali kɔnɔ yan seko ni dɔnko ko la hali sira wɛrɛw fɛ a tɛ fɔ ka ban an ka jɛ an ka nin tasibila ninnu lamɛn. Vraiment an dusu kamakamannin dɔ bi kosɛbɛ ala y'a ka baara kɛ an kɔni bɛ min ɲini o de ye a kana taa ni du barika ye tiɲɛ don alihamudulilayi a ye sira k'a ka dɔnniya tila a n'a denw ni ɲɔgɔn cɛ olu bi na olu bɛ se ka jɔyɔrɔ fa nka a tun ka d'an ye n'ala tun y'a to an kɔrɔ ka waati kɛ tuguni alihamudulilayi ala ye min kɛ o de kama o de bɛnnen don merci. Bon wallahi misayi foyi tɛ ne bolo ne kɔni b'a fɔ dɔrɔn nin kɛra dusumakasiba ye Mali dɔrɔn tɛ Afiriki bɛɛ de ma parce que i b'a dɔn ninnu ye légende baw de fɔ ninnu ye légende baw de ni ninnu tanyana a bɛ kɛ vide de ye quoi c'est comme bibliothèque dɔ de tagara u tɛ se ka remplacer quoi donc an kɔni bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ la ala ka dayɔrɔ suma ala ka mɔgɔ bɔ a kɔ fana a ye min kɛ min bɛ tɛmɛ ale ta la c'est pas que a bɛ dan ta la mais a ka tɛmɛ ale fana ta la quoi. Inshallah on kɔni an dusukun tɔɔrɔlen yɛrɛ yɛrɛ de don hali ni y'an kɛcogo i b'a dɔn bi tɛ yɛlɛ don ye an ni yɛlɛ yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fan fɛ bi walayi donc ala ka hinɛ la ala ka dayɔrɔ suma an bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ bi bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'a ye inshallah. Bon an kɔni ka kuma ye min ye dɔrɔn an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ suma an
yɛrɛ ɲaganta don kɔnɔ o de kɔni m'an yɛrɛ fɛ ka fɔ sinon dusukasiko kuma kɔni se ka fɔ yan nɔ ma sugujɔ don. Merci beaucoup. Merci. A b'a balima jigi tugu dogo la ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kalama a m'a yɛrɛ yira ni foyi n'o ye tiɲɛ ye ala k'ale hinɛ nɔgɔya ye ala ni kira k'ale hinɛ nɔgɔya ye ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ la ala k'o kɛ rasulu bonya kosɔn sala mahamad. An bɛ dugawu kɛ halisa ala a y'an kɔ kitimina ala ka a dayɔrɔ sumaya nin kan ka kɛ exemple ba ye mali artisiw bɛɛ ma aw yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ jama kɔnɔna kɔni jama in bɛ cogo min na ça veut dire que nin b'a ka ɲumanya n'a ka bonyaw de ko fɔ nin b'a yira anw jeunes na halisa an ka baara kɛ ninnu sera ka yɔrɔ min sɔrɔ pour que an bɛ se ka se yɔrɔ min na an bɛ se ka yen sɔrɔ cogo min na quoi vraiment ka foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen aw yɛrɛ ni ce aw ka baara la an bɛ ɲɔgɔn bolo merci beaucoup. Dalu da tɛ tɛmɛ maɲɔgɔn ko n'a fatura ko ne de la su ko k'a su ko ne ma k'a den diya kuma ko a tɔgɔ da ne la a kɛra cɛ a kɛra muso ye an y'o kanu la ilaha illallah muhamadu rasulullah de kɔnɔ ala ka taa wurudi minɛ bu ye fɛ donc hakililasigi ba de b'a ko la an ye misaliw kɛ ba yafa ma ala ka bi n bɛ presse fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ nana tumani ka kɛnɛ kan ka na tumani lada a ka do laban so kɔnɔ n bɛ foli kɛ Sidi den dalen filɛ Jeli Burama denkɛ de dalen filɛ Mamaga Kanute denkɛ dara Nɛnɛ denkɛ dara Bayini denkɛ dara Mariam Kuyate denkɛ dara Momo kɔrɔkɛ dara Madu kɔrɔkɛ dara n'o ye Bayini ka Madu ye Laji tununa awɔ ala de cɛ o bi a bɛ cogo di Suwadu badenkɛ de dalen filɛ diɲɛ wagati ye ka bɔ Kita Gale min b'o kɔnɔ o kɛra ala ɲɛna tumani n'a ka jɛ kɔnɔ a bɛ san 30 ma gɛn na sisan mais alhamdulilahi rabbil alamin min kɛra o kɔnɔ o kɛra ala ɲɛna tumani jogo bɛ se ka k'a la mais tumani ma du jɔ javiya tɛ don min na tumani ma baara kɛ ala ko tɛ min na tumani ma foyi kɛ ala ko tɛ min na n denkɛ Sidiki ni ma fili ma ɲina ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a kɛra malangolo min ye ou bien n'a kɛra mɔgɔ sɛbɛn min ye n'a ka wagati sera n'o ye seli wagati ye a bɛ wuli a bɛ seli ko de bonya di mɔgɔw ma fɔlɔ n'o ye ne yɛrɛ denkɛ ye donc n bɛ ala fo ka ala barika da bi ni awa tumani dara an tɛ taa nɔfɛ mais an bɛ kasi a kɔ belebele dɔ tununa jamana in ye belebele dɔ tununa farafinna ye belebele dɔ tununa artisiw bolo belebele dɔ tununa kora fɔbagaw bolo belebele dɔ tununa ayiwa kora ɲɛmɔgɔw bolo farafinna bolo farafinna ni farafinna artisi bɛɛ lajɛlen tumani i ɲɛ to sa dɛ o tuma tumani kɔ bɛ yan Sidiki ma se yɔrɔ si la fɔlɔ tuguni ma fɛn dɔn o tuma an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Sidiki dilan a n'a dɔgɔw ka badenya dilan ka sinjiya dilan an fa de on est obligé de venir a ye ko caman ɲɛ an ye denmisɛnninya la a ma dogo mɔgɔ si yɛrɛ la Bamakɔ yan Mali kɔ kan bɛɛ b'a kalama ne fa don ne mɔkɛ don an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn ala ka ye wusa ma ni yan k'a da yɔrɔ sumaya ka fara silamɛ su tɔw kan ala ka yafa k'an ma dɔgɔ de kun don kɔnɔ kanu b'an dusukun na hali bi a gaci an bɛ dugawu kɛ ala k'a da yɔrɔ sumaya ala k'a kɔ dilan a kɔfɛ tumani ye mɔgɔ ɲɛnama ye ne yɛrɛ taara lajɛ k'a to pasitɛri la o y'a sɔrɔ a man kɛnɛ a ye dugawu caman kɛ ne yɛrɛ ye an ɲɛ b'a denw na depuis a yɛrɛ ma ban Sidiki ye mɔgɔ min ŋaniya ka ye ani Bala ni Ahmed bɛɛ u bɛɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye bon an bɛ dugawu kɛ tumani filɛ nin yɔrɔ min sisan tumani mago bɛ dugawu dɔrɔn de la quoi ani saraka sinon a tɔ bɛ kuma caman ye quoi bon ale bɛ mun demander an bɛ don min na komi bi u ka se ka dugawu k'a ye o de b'ale dɛmɛ nin wagati la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ sumaya tumani kɔni y'a ka baara kɛ ka tila ale taara sisan a bɛ Sidiki Jabate ani Ahmed ani Bala de bolo wa ani Jelika yɛrɛ u b'u jija kosɛbɛ fasaya ka jugu quoi fasaya ka jugu n bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ ni mɔgɔ den jɛra o fa ye tumani ye anw bɛɛ kala de tumani ye conseil minnu di artiste kelen-kelenna fɛn fɛn ni n'a ɲɔgɔn ye tumani de ma wolomali kɛ quoi k'a ye nin garanba in ni mɔgɔba min filɛ nin ye ni anw gɛrɛla la wagati o wagati a b'an ladi de ka diɲɛnatigɛ tagacogo de fɔ an ye wa a bɛ se ka opportunité fɛn fɛn dayɛlɛ an ye a y'a bɛɛ lajɛlen dɔn fo ni ala ma min garisɛgɛ don tuma min na opportunité la sinon o fɛn o fɛn gɛrɛla la a ye kuma dɔ sɔrɔ ka f'i ye min b'i dɛmɛ donc aujourd'hui an bɛ ala de kanu an b'a fɔ ala ye k'a barika parce que ale de tɛ jalabi ala de tɛ
légende mɔgɔ ba de don Mali ye fɛnba dɔ de perdu bi quoi n'o ye an fa ye tuma ni Ala ka jigiyɔrɔ ɲa Ala ka dayɔrɔ suma Ala ka fara silamɛsiw kan tuma ni taara k'a denw to kalalen don ɲɔgɔn na tuma ni taara ka sɔrɔ a denw kɛra a yɛrɛ sago ye tuma ni taara ka sɔrɔ bɛnbaliya foyi tɛ tuma ni ka du kɔnɔ donc fa min bɛ se ka bɛnbaliya gɛn ka bɔ i ka so o tɛ fa bɛɛ ye quoi tuma ni a denw kala de kuma foyi tɛ anw fɛ fo ka dugawu k'a ye Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ suma an b'aw yɛrɛ fo. Ayiwa an fana bɛ dugawu k'a ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya k'a fɔ ko n'Ala sɔnna nɛgɛ kanɲɛ 18 ne Amara Keba an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya kura mana sɔrɔ k'o da tulo kan Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman kɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga garisigɛ ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a suru an ka nin tile in kɔnɔna na a k'an bɛn.